بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على رسول الله الامين وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الناقد الخامس من نواقض الاسلام من ابغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر هذا هو الناقض الخامس هو ان يبغض شيئا مما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم او يبغض النبي ذاته صلى الله عليه وسلم

بنا منا ايه السلامية تنفن تاني ولا ايه ناني تا ولانا تمليونا دورنا او ريبان بروبي الناقض الخامسو سلامية تنفن تان دورنا من ابغض شيئا نمامي فندو كونيا كا جويا كا كونيا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ka bɔ fɛn na ala ka ciden nana ni mun ye kisi ani nɛɛma b'a ye walau <laughs> an miilabihi hali n'i ye baara kɛ n'a ye kɛ fara k'i k'a dɔn k'a feere k'a feere ya o kɔrɔ ye dumani ala kirasirala wa a yɛrɛ hibɔsarala ma a nana ni taabolo mun ye fɛn mun sabatira ka bɔ ala kirayɔrɔ e ka o juguya i k'o kɔniya o mun filɛ nin ye o bɛ kɛ sababu ye k'i ka den na tiɛ hali n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a baara o la dɔɔnikɛlaw ko nin baara min filɛ nin o sirilen don ala kɛrɛ kanu de la sɔli alɔ wa alo salim ka da kan maa mun kanu b'i yɔrɔ o tigi la n ba ye fɛn mun d'i ma o kanu bɛ k'i yɔrɔ nka maa mun kanu t'i yɔrɔ o ye fɛn mun di o fana kanu tɛ k'i yɔrɔ o la ala kɛrɛ sɔli alɔ wa alo salim ne maa mun y'a juguya o tigilamaa bɛ kafiriya kelen ala kirasirilawo alo sirilama a ye fɛn mun di an ma n'o sabatira ka bɔ a yɔrɔ ne maa mun ye o fana juguya ko kɔniya o tigilamaa fana bɛ kafiriya ka d'a kan nin fila nɔrɔlen don ɲɔgɔn na kira kanu sirilawo alo sirilama o b'a laɲini ka fɔ. كراي <applause> فامدي اي كاوفانا كانو ريكامالو تعالى قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم علاكلا فوي نياس راكالف او بي علا فتينا ايتو نياكرا نو في صلى الله عليه وسلم نو تقولان نو علا فناف كاوفه وعلى علاكا جرم يفا

ka ala kanu ka baara kɛ ni alaw ta ala ka alikɔnɔna kɔnɔ kuma ye alakira kan labatoli bɛ kɛ ni dumani ye ka alakira dɔn ka kanu ka baara kɛ ni a ka fɛn dilen ye a ye sariya mun d'i ma nin de alakira kan labatoli ye sallallahu alaihi wa sallama Ola? o la o kan labato in o te sɔrɔ i bolo fɛn na f'a ka sɔrɔ i yɛrɛ jɛlen don ni no fɛn mun ye nka ni ma jɛ ni fɛn mun ye fajuguya de bɛ yɔrɔ a kɔnɛya de bɛ yɔrɔ o kɔrɔ de ye k'a fɔ mun ye alakira kan labato de i y'o to ye nin fɛn fila dun nɔrɔlen don ɲɔgɔn na de o de kama dɔɔni kɛlaw ko ko fɛn dɔw bɛ alikɔnɔna kɔnɔna la ala y'o fɔ k'olu nɔrɔ ɲɔgɔn na inafɔ wari kɔ a naa ɲɛ a dɔ ye jumɛn in ala kan labatoli ani ala ka ciden kan labatoli sallallahu alayhi wa sallama ciden bɛ kan labatoli ni mun n'i ma se o kɛli la fo e tagala o juguya de k'o kɔnɔna k'i k'a dɔn k'a fɔ e bi bɔ dina kɔnɔna na ka da kan fɛn mun juguya bi yɔrɔ fɛn mun kɔnɔna bi yɔrɔ e te se k'a fɔ cogoya si la k'i bi k'o fɛn in fɛ e te se k'a fɔ cogoya si la k'i bi kaana bato kɛ o kɔnɔna la nin de kama dɔɔninkalaw ko ko fɛn duurunan mun bɛ yen n'a bi mɔgɔ ka alasilamɛya tiɲɛ o ye mani abagadɔ seyi anu.

na fula ko fɛn fɛn mun sabati la ka kira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam an ka limaniya mana dɛsɛ a baara la cogo o cogo la an kana juguya an kana kɔniya ka d'a kan n'i y'a kɔniya k'a juguya a bɛ kɛ sababu ye k'i ka den na yɛrɛ cɛ kira ka fɛn dilen kɔniyali o ye kira yɛrɛ kɔniyali de ye sallallahu alaihi wa sallam wa kira kɔniyali o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ bɔ dinɛ kɔnɔna la k'i ka dinɛ cɛn o

وآله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته